Biye utukalo tile 10 ani wɔɔrɔ san 2020 ani kelen aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min b'a kɔnɔ Malikunafoni.net ale jabaranin kan nin y'o waati seli a y'aw bisimila. Malien bolimafɛn dɔ ni ale wele nansarakan ko camion utukalo tile 15 no bɛna kunu kari masa kaolakaw fɛ yen nɔ an ka bolimafɛn bolila dɔ ale kɔni sirabakan kasara ni ka o sɔrɔ nɔ min ni a ka bolimafɛn yɛlɛnna taxitigi dɔ o kan n'a kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ u ni na kaolakaw olu kɔni dusukun tɔɔrɔla kosɛbɛ ni u kɔni wulila ka u ɲɛsin an ka malienfɛn bolilaw ka bolimafɛnw ni ka u kunda olu kan sa ka t'u ka bolimafɛnw ni ka ulu caman ka o tiɲɛ a kɛra Mali ni diboli o furancɛ la o la an ka malien chauffeur fana olu fana kɔni fana sɛbɛkɔrɔ dimina n'u fana wulila k'u bɛ u ka tasara ni ka o kɛ u fana kɛra sababu ye ni ka Sénégalais ka bolimafɛn bolifɛn dɔw mugan bɔɲɔngo ka o fana tiɲɛ an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn boliko ma o kɔni ye welewele bila basigi o kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko Mali ni Sénégal kɔni ye jamana ye minnu ni u tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma ni bɛnkafɔ bɛ an ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ o de la u y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi n'u fana ye sɛbɛnfura ni ka o ci Sénégal ministriso ma min n'ale fana ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn boliko ma o fana ministre y'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɛra sababu ye ni ka nin waleya jugu ni ka ale kɛ k'u kɔni fana bɛɛ bɛ wele kiiri tigilamaw olu ka fanfɛla o la o de la sa halisa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bilala sen kan n'u ye ministriso fila ninnu u ye welewele bila an ka malien chauffeur ka taa se Sénégalikaw ka maaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi ko wa sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na. An ka lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye dansigi u ka désobéissance civile la u ye nin kunnafoni ni k'a bila juma tɛmɛnen utukalo tile 13 bɔlɔlɔkana fan bɛɛ la ka tila tuguni k'a fɔ ko ka kalansow ni ka olu datugu u ye olu bɛɛ ɲɔngiri ka kɛ ni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna sa defu kimɛli baara olu daminɛna bi sɔgɔmada in na. Kulukorokaw fɛ yen nɔ denmisɛn dɔ min n'ale si bɛ t'i jɔ san 4 bɔɲɔngo la ale kɔni su o de yera ji la min ni sanji nana ka taa ni a ye sa a kɔni kɛra utukalo tile 11 san 2021 protection civile ma olu kɔni kɛra sababu ye ni ka nin den ni ka ale su ye u yɛrɛ ka fɔla sa ko den mansaw tun bɛ u ye tile 2 de kɛ n'u bɛ ka nin den ni ka ale ɲini a su yelen sa u ka dugu marabagaw olu kɔni ye welewele dabila den mansa bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka hakili to i ka denmisɛnnin na kɛrɛnkɛrɛnnena an bɛ nin samiya wagati min na. An bɛ taa yorosokaw fɛ yen nɔ muso dɔ ale tanyana tarata sufɛ ka dugu jɛ alamusa la ka sababuya kɛ a tun bɛ ka bange ni ka o de kɛ a kɛra yoroso dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna la ni muso in yɛrɛ sa a yirala k'a fɔ ko joli o de yɛlɛnna ale fɛ u kɔni sera ka a den ni ka o ni kisi nin kunnafoniya in kɔni dira yoroso dɔgɔtɔrɔso maaw fɛ u yɛrɛ ka fɔ la ko san tɛmɛnen na ko muso 10 yoroso lamini kɔnɔna la olu kɔni fana tanyana ka sababuya kɛ bange o ye wagati o ye o de la sa yoroso dɔgɔtɔrɔso ma u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin tayani ninnu kɔni sababu tɛ fosi ye ko muso olu kɔni tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ni ka taa u ka bange wagati ka taga u ka lakɔlɔsiliw ni ka olu kɛ o de bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ tanya k'u to bange o kɔnɔna la o de la u ye weleweleda bila muso bɛɛ ma ko ni mɔgɔ min kɔni kɛra sababu ye sa ni ka kɔnɔbara sɔrɔ ni ka lajɔ u kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la ni ka taga u ka lajɛliw ni ka olu kɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ kabini sibiri utukalo tile 14 n'a yirala k'a fɔ ko Ebola o yera maa kelen na u ka jamana o kɔnɔna la u kɔni ka dɔgɔtɔrɔ olu wulila teliyala ni ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka dan sigi ni bana yeta kura in na u ka jamana o kɔnɔna la kunun kari u ye bolodi ɲɔgɔnma ni ka o kɛ OMS ka taa se Banque mondiale ani UNICEF ani ni Croix Rouge masa walasa ka se ka u dɛmɛ ka se ka dan sigi ni bana in o la sini tarata doya la u bɛna waleya kuraw ni ka o sigi u ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. An
Amada tuguni Zambie uka fanga sinamato no oye akainde Chile mai na shibeti jo sambiduru ani konontona akoni yirala ka fo ko ale kera jamana nyema ye uka jamana okonnala uka jamana nyema koro mini ale borasa ode Edgar la lungai ni kuna funa ndira bi tenen sokomada jonala adira uka kala Fily nyema so ofe Malikunafoni jabaran na jabo ni kunafoni tumbe ambulo bi tanando yena ninga da awkelengala bela jelen kuluka hakili la awe family soro anga bi kunafonuna nala manga jona me nyon soro shini inshallah kunafonu kura ulu keneka yalo chesa ama fo kasara mi ni atemena maliando ni Senegal kawni nyon chesa ama fala ka jisma o ka fure ka sobe ke Mali ni Senegal ambe fala ambe bala onde somo mai kasara onana kumado mamunu be nu ulu bona nununa ala ka bada dale no ya wi aw kambe chen watiwere